Oh my gosh, look at the harbor. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ni a furumuso Jill Biden bɛna se nin gun kan dɔgɔkun 2, tasuma fangama mun juguyara ni fiɲɛ ye, ni a ye Lahina ni u ka dɔfɔduguba don, ni a ye dankari a la, dɔgɔlenba ka mɔgɔ 114 k'o bɔnɛ a ni na. A bɛ sɔn ka caya n'o ye, ka da kan a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ minnu ma ye hali bi. Nin tasuma ninnu ni a fanga tun ka bon kosɛbɛ folofolola, mun balila sigida mɔgɔw la ani mɔgɔ minnu fana nana bɔ gun kan, u balannen tora siraw kɔnɔna la, fo dɔw tilala ka jagoya k'u fili kɔgɔji kɔnɔna la yaasa ka se ka kisi ni kasara ma ni a famana ka kɛ Hawaii ale dugu kɔnɔna la. A ka tagali fɔlɔ la u ka pankurun kɔnɔna la yaasa ka t'i ɲɛ da kasara minnu kɛra, Biden ka kan ka laseli kɛ dɛmɛ fanfɛla la, ani a ka kan ka ɲɛmɔgɔ dɔ suganti, jamana ka foroba ɲɛmɔgɔ dɔ suganti mun bɛna se ka dɛmɛ don nin yɔrɔla mɔgɔw ma. A kɔrɔma tigɛra ani mɔgɔ minnu kisira nin senfɛ Hawaii, ani républicain dɔw ye kiri bɔ a la minnu ni Biden ka kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔya kumaw la san wɛrɛ, ko dɛmɛ min bilala sen kan, ko dɛmɛ in fanga ma bonya ani ko a ma labɛn ka ɲɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump ye laseli kɛ ko maloya ko don k'a fɔ ko ale nɔnɔbilabaga o ma se ka jaabili kɛ teliyara, hali n'a sɔrɔ Ameriki jamana faamayaso Maison Blanche tun ye laseli kɛ ko Biden ye a ka tagama bɔ a bolokɔrɔ, ko yaasa ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani kisilikɛla minnu bɛ yen, ko kana taga degun d'u ka baara kɔnɔna la.